ko ɲuman ɲininen no aw bɛɛ lajɛlen fɛ Amadou Issa Kaba kumaso la sɔrɔ sisan anw bɛ don décryptage kɔnɔna la sɔni Kaba i ni sɔgɔma. Tomota an bɛ i fo ka Amadou El Konare fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmada in na foli bɛ ɲɛsin an balima chrétienw ma Antoine Solayi Dambele a n'a ka denbaya an bɛ u fo Emmanuel Kulubali Atɛtɛbugu an b'a fo Emma Fifa Nundawo an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u bonne fête. K'u bɛɛ lajɛlen joyeux Noël. O ye renouveau chrétien ye. Christian. Honorable Christian. Kaba ala k'an ka jumaw caya. Sɔgɔmada in na anw ka décryptage o babu bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔni a gɛlɛyara kosɛbɛ an ka Mali kɔnɔna la sabula fɛn min ye bɛɛ fanga sariyaw ani adamadenya jo sariyaw olu sɔsɔra kosɛbɛ Issa Kaba Sidibe ale bɛna hakilina miiri kɛ nin ko in kan. Amidou an ka baro kɔnɔna la ni waleya min kɛra ni dɔgɔkun kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ maa jumɛn de bɛ yen nɔ ni olu kumana nin ko in kan officiellement. I y'a fɔ cogo min i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waleya min kuma na kabi sibiri jan tɛmɛnen bataki sɛbɛn dɔ bɔra ka bin n'o y'a sɔrɔ jumadon conseil des ministres dɔ senfɛ ministre y'a jira k'a fɔ ko état d'urgence min ni o bɛ kɛ ka makamaba di marabagaw ma walasa mara taabolo ka yɛlɛma u ka mɔgɔw ka jo sariya dɔw minɛ o la k'u don bɛrɛ la ayiwa o communiqué bɔlen wagati min i b'a ye k'a fɔ ministre de l'administration o ye explication dɔ di fɛn in kan k'a ci ka taa gouverneur ni préfet ni sous préfet ma minnu kɔnɔna la maaw commencera ka jɔrɔ depuis o wagati ka sɔrɔ kɛ kuma minnu tun bɛ o bataki ninnu kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko jamana taabolo bɛna falen an ma bɔ ntɛnɛn n'a ka tarata sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntɛnɛn don an y'a ye k'a fɔ o ko lawaleyara mɔgɔ dɔw minɛna k'a daminɛ Mohamed Yusuf Bacili Arasbati ka taa bila Vital Diop n'o ye PMI ɲɛmaa ye ka taa bila Soyibu Kulubali mɔgɔw y'a daminɛ ka siran ka sɔrɔ kɛ état de droit kɔnɔ mɔgɔ caman fɛ normalement nin man ka kɛ nin cogoya la donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu n'olu ka bataki yɛrɛ o kɔni kɛra AMDH mɔgɔ ye association malienne des droits de l'homme tiɲɛ na olu kɔni ma hésité olu ye bataki janba kɛ k'a jira k'a fɔ baara in bɛ ka kɛ taabolo min kan olu bolo olu minnu ye adamadenya lakana jɛkuluw ye olu bolo nin tɛ nin ko ninnu kɛcogo ye ka sɔrɔ kɛ n'i ye ko mɔgɔw minɛ cogo jateminɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ ko banditisme nasuguya dɔ parce que danfara si tɛ don mɔgɔ dɔ ka na dɔrɔn ka na débarquer i fɛ yen nɔ k'a f'i ye k'a fɔ ko n ye sécurité d'État ye walima n ye policier ou bien n ye nin ye k'a sɔrɔ surasi fini t'a la foyi t'a la a bɛ se ka kɛ bandi dɔw yɛrɛ fana bɛna don mɔgɔw kan k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko n ye sécurité d'État ou bien n ye fɛn wɛrɛ donc ni mɔgɔw minɛna il faut que minɛ kun ka dɔw la diɲɛ kuru kara kɔnɔ sira dɔw bɛ minnu yira la k'a fɔ ni ɲangini binna mɔgɔ kan ɲangini min ni jalaki bɛ a la i mana kɛ diɲɛ adamaden fɛn fɛn wa i mana kokolon diɲɛlatigɛ kokolon fɛn fɛn kɛ i ni solonalidon ka kan i mana diɲɛ kojugu fɛn fɛn kɛ i ni solonalidon ka kan avocat ka kan n'i ye i man ka maltraité cogo la mais ka mɔgɔw ta yoyi dɔrɔn ka tunun n'u ye u ni solonalidon tɛ ɲɔgɔn ye u ni foyi tɛ ɲɔgɔn ye AMDH mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ o ko kɔn ko maa minnu b'u bolo k'u k'o bila AMDH kɔfɛ parti politique damadɔnu fana y'u kunkan bɔ i n'a fɔ yɛlɛma n'a ɲɔgɔnnaw ani association dɔw bɛ yen nɔ minnu ni droit de l'homme au quotidien olu ye bataki dɔ bɔ nka Fanta Tomota jɛkuluw ka batakiw senna ka suma ko in na kosɛbɛ bon an t'a dɔn o ye kun min ye bɛɛ n'i ka raison don jɛkuluw ka bataki senna ka suma hali jɛkulu minnu lakodɔnnen ni bataki bɔba ye o jɛkulu caman senna sumayalen don an kɔni t'a dɔn kunnafoni min bɛ u caman bolo olu cɛla an y'a ye k'a fɔ CNDH ni o ye lafasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka coordination ba ye kunun de olu y'u ka bataki bɔ les 24 olu y'u ka bataki bɔ CNDH mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka kɛ bi in na a bɛ k'olu fana jɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jalaki de binnen don mɔgɔw kan n'a dɔnna k'a fɔ k'u bɛ jamana sécurité d'État de bolo u k'u bila sariya ka bolo kan hakili la olu ka bataki kɛra sababu ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ mɔgɔ damadɔnu bɛ u y'olu transféré gendarmerie ni sariya bolo kan CNDH mɔgɔw ka bataki fɛ i b'a ye k'a fɔ olu fana kɛrɛfɛ mɔgɔ particulier fana ye batakiw bila i n'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ CNDH yɛrɛ ɲɛmaaba Agibu Buarɛ ale y'i kanto k'a fɔ
bataki sɛbɛn dɔ senfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ko mɔgɔ si man ka fara sariya sɔsɔ ka sariya sɔsɔ kɛ Agibu Buare ka bataki kɔnɔ a b'i kanto k'a fɔ ko mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ ko fangabatigi yɛlɛma ka di ka kɛ fangadenni ye fanga bɛ mɔgɔ min na bi du jour au lendemain ni i sɔnna violence ka installer du jour au lendemain i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ k'e kɛ fanga fitinin ye o misaliya surun bɛ yen nɔ o tɛ waati jan ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye ni mɔgɔ min ye violence encourager violence bɛ laban yɔrɔ min i yɛrɛ t'a dɔn parce que ale ka faamuya la c'est trop facile Fanta Tomota commandé ye a bɛ renouveau matin kɛ cogo min o keleya bɛ na ou bien a bɛ kuma minnu fɔ renouveau matin kɔnɔ o man di n ye o ni Fanta Tomota ka droit ka minɛ a la o ye fili de ye o parce que n'i y'a bila i kunna k'a fɔ ko Fanta Tomota commandé donc ni ko kɛra Fanta Tomota la a jo b'a la payi n'a bɔra Fanta Tomota la a bɛ se Amadou El Konare ma n'a bɔra Amadou El Konare la a bɛ na ne la n'a bɔra ne la a bɛ taa Seydina Oumar Keita la violence ye o de parce que n'a tigi a kɔrɔbɔ Fanta Tomota la n'o ɲan'a bolo a b'a lajɛ Amadou El Konare la n'o ɲan'a bolo a b'a lajɛ Seydina Oumar Keita la kuma ye o de o de kama an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔ sariya dɔw de bɛ fɛn bɛɛ la ni mɔgɔ ye waleya jugu ta ka jamana sɛgɛrɛ mun bɛ k'a la o bɛ sariya sɛbɛn kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka coup d'état kɛ n'a tigi minɛna mun bɛ k'a la o bɛ sariya kɔnɔ sariyatigiw y'o bɛɛ dan tigɛ pourquoi an tɛ taa sariya bolo kan donc Agibu Buare y'a kunkan bɔ Ousmane Sy ministre kɔrɔ Ousmane Sy o fana ye bataki sɛbɛn bila a kelen tɔgɔ la hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ parti dɔ la n'a ka parti sen sumana a fana ye bataki bila k'a fɔ ko minnu bɛ ka kɛ bi ko mɔgɔ si man k'i sigi k'u kɛtɔ lajɛ ministre kɔrɔ Mamadou Ismaël Konate min ni ale fɔlɔ de tun y'a fɔ ko ka Arasibati yɛrɛ minɛ k'a don kaso la o fana ye bataki bila ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ɲɛ tugun surasi fanga kan a ka fanga boli ni don min n'a taara k'an bɛɛ bolo dan ko i nɔ b'a la bi i nɔ b'a la sini i ni surasi fanga bolibagaw bɛɛ ye kelen ye donc ale min ye sorunali dɔnbaga ye ale y'a jɛya k'a fɔ ale kɔni b'a ɲiyɔrɔ dénonciation kɛ Fanta Tomota nin ye mɔgɔ damadɔni ye minnu y'u kunkan bɔ mais c'est vraiment minime par rapport à ce qui se passe bi an bɛ yɔrɔ min na i komi bi devoir de réserve kuma banna bɛɛ kan k'i désolidariser waleya min bɛ ka kɛ ne m'a fɔ n ko mɔgɔ ka manifester foyi mais ko bɛ ka kɛ cogo min n bɛ segin a kan ni jalaki de bɛ mɔgɔw kan mɔgɔ minnu minɛna ni jalaki de b'u kan o jalakiw kɛcogo jalaki tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ min ma ɲɛfɔ sariya kɔnɔ n'i ye nin kɛ n'i ye sonyɛni de kɛ min kan ka k'i la sariya y'o fɔ n'i ye mɔgɔ faga min kan ka k'i la sariya y'o ni e sen yera coup d'état la walima e yɛrɛ de bɛ fɛ ka coup d'état kɛ min kan ka kɛ sariya y'o fɔ n'i ye balawu ta ka jamana sɛgɛrɛ min kan ka kɛ o fɔlen don munna mɔgɔw bɛ minɛ k'u séquestrer ɲininkali b'o yɔrɔ la Amadou ɲininkali tɛ ne bolo nka n bɛ fɛ ka yɔrɔnin fitinin min dafa n ka jate la o ye k'a fɔ kuma dɔ b'a yɛrɛ jaabi n'o ye maa minnu delilen don ka batakiw kɛ ni kow kɛra k'a kɔn an yɛrɛ da y'a fɔ caman batakiw bɛ ka sen sumaya ne ka ja denmisɛnnin jate la o bɛ tali kɛ ko in complexité de la a gɛlɛya bɛ ko in ye ko gɛlɛn de ye cogo di parce que est-ce que tɔgɔ bɛ ko o ko la ko nɔgɔn tɛ azan i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ parti politique ni ko dɔw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yɔrɔ an ka démocratie sariya ko kuma fɔ parti politique ka teli o fɛ ni bɛɛ ye nka n'i y'a ye olu tɛ ka kuma kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko n'a complexité de don par exemple n'i ye SE tɔgɔ fɔ sariya ko la cogo o cogo a bɛ se sariya dɔnbagaw yɛrɛ b'a fɔ ni SE ye sɛbɛntiyali kɛ ka jateminɛ kɛ k'a dɔn jamana ka survie bɛ en jeu tout de suite et maintenant u bɛ agir donc SE bɛ ka agir an t'a dɔn fɛn min bɛ o juge u yɛrɛ fana tɛ ka kuma donc kaba yɔrɔ dɔ fɔ qui est très important o ye u bɛ ka na maaw minɛli mun kɛ a bɛ n'a fɔ bandiw bɛ ka maaw minɛ nka n'i y'a sɔrɔ ko bandiw bɛ ka maaw minɛ don ko SE ɲɛ bɛ kow la o ko k'a dɔn k'a fɔ SE sen t'a la ko mɔgɔ gansanw bɛ ka taa mɔgɔw minɛ c'est très normal i b'a sɔrɔ commissariat mun b'a zone la enquêtes bɛ dayɛlɛ plaintes bɛ don mais maaw bɛ ka taa minɛ hali kunu ko mɔgɔ dɔw taara bubu ka yɔrɔ la an y'o kibaruya sɔrɔ donc ni réaction ma kɛ plainte tɛ ka taa don commissariat la structure tɛ ka fɛn i b'a sɔrɔ SE yɛrɛ b'a dɔn fɛn min bɛ sen na ne kɔni ka position na ko in na ne bɛ ka n sigi ma jɔ i n'a fɔ kaba y'a fɔ cogo min na an k'a lajɛ ni ɲangata kɛr'u nɔfɛ
u mana tila u ka sɛgɛsɛgɛliw la minnu kan ka transférer justice la n'u y'o transférer mais problème ye min ye Amadou u mana tila u ka sɛgɛsɛgɛli la o hadamadenya sariyaw ma jɛni o de u mana tila u ka sɛgɛsɛgɛli la u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ mɔgɔ tɛ o dɔn est-ce que mɔgɔ bɛ taa ni mɔgɔ ye u bɛ i kɛ cogo di ban dɔw la parce que a fɔra o fana fɔra sariyaw kɔnɔ par exemple n'i ye mɔgɔ dɔ minɛ ka taa a laban e min ye SA ɲɛmɔgɔ ye peut-être que e b'a fɔ ka taa mɔgɔ dɔ minɛ sisan mais i ka agent minnu bɛ yen nɔ olu b'a tigiw bila lahala jumɛn na u bɛ kuma minɛ a tigi bolo cogo di a fɔra k'o de ka dabila parce que n'i ye a kelen minɛ a sen yɛlɛn sanfɛ ka juru siri a la a bɛ nkalon a dɔw mɔgɔ dɔw bɛ nkalon da u yɛrɛ la walima ka nkalon da maa wɛrɛ la parce que walasa u ka labila dɔrɔn mais ni ko bɛ kɛ sariya kɔnɔ a ka surunalidonbaga ka kɛ yen nɔ surunalidonbaga jamana ka surunalidonbagaw bɛ compétence b'u la ale fana ka surunalidonbaga bɛ compétence b'a la n'a gɛnna ka jɔ a la ani min ka kan o ka kɛ a la mais ka taa mɔgɔw sen yɛlɛn juru la walima ka taa mɔgɔw bila dibi la tile a fana ma fiyɛ k'u sen bɛ yɛlɛ dɛ ayiwa wagati ale sera kaba kuma kuncɛ kuma wagati korona kosɛbɛ an ka sɔgɔmada décryptage datugu yan yɔrɔ la kuma kuncɛ kuma groupe renouveau ɲɛmɔgɔyaso ye bataki bila k'a fɔ ko an baarakɛɲɔgɔn Mohamed Yusuf Bacile ni maa dɔw taara ka taa ta décembre kalo tile 21 san 2020 u ye a maaw y'a fɔ k'a fɔ ko olu bɛ ka baara kɛ SA de tɔgɔ la groupe renouveau ɲɛmɔgɔyaso ko Mohamed Yusuf Bacile yɛrɛ k'a bɛ baara kɛ radio renouveau la a bɛ jɛmukan min kɛ o tɔgɔ ye k'a fɔ ko grand dossier renouveau FM sanfɛ ko an bɛ a fɔ Mohamed Yusuf Bacile ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Aras Bac an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko groupe renouveau cakɛla bɛɛ lajɛlen ka tasi ani miiri bɛ ka taa a fan fɛ wa an b'a ɲini a fɛ ko halisa a ka a jija a kana a bila a kunna k'a fɔ ko a kelen don ko ani an bɛ ɲɔgɔn fɛ bataki bɔra Zakariyaw Fɔnba yɔrɔ ni o ye renouveau télé o ɲɛmaaba ye Isa Kaba Sidibe i bɛ fo i ka timinadiya la anw bɛ Ala de deli nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ ani baden na cogoya min na Amadu waati sera an bɛ foli di Isa Kaba ma parce que ɲɛfɔli min bɛ kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ don o don ka se ka baabu dɔ ta ka kuma o kan i b'a sɔrɔ temps t'i permettre ka don womisɛnnin bɛɛ fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ k'an sen n'a damayira kɛ walasa kibaruya jɛlen ka di maaw ma. Renouveau Matin coordinateur Isa Kaba Sidibe an b'i fo. An bɛ segin k'an bon week-end ɲɛma. Bi aw kɔni n'i bɛ anw ɲini dɔrɔn i b'an sɔrɔ Yɔrɔjabugu la an bɛ Musa Kike fo ni o ye Musa u b'a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Musa Cɛkɛ M5 tɔndenba don n terikɛba don a nana bɔ yen o don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an n'a bɛna baara caman ba kɛ ɲɔgɔn fɛ Fanta Tomota an ɲinɛna Fuseni Daw kɔ Fuseni Daw fana ye chrétien ye renouveau chrétien dɔ don a fana a bɛ repos la bi an b'a fɔ a ɲɛna ko a fana bonne fête. Ka joyeux Noël. Ni wagati na an bɛ taga kita Samba Kamisogo n'a bɛ fɔ ale ma ko Samsung coiffure la an b'a fɔ a n'a furumuso Jɛnɛba Tarawele fɛn min ye Samba ye k'a bɛ Samba Sidibe fo Kolibugu Kitakaw fɛ yen nɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Seydina Umar Keita ale tɔgɔ la ka Kitaka bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye MC Dara ye Kita radio Kunandiya FM na ni wagati na Ibrahim Keli n'a bɛ fɔ ale ma ko karamɔgɔ a n'a furumuso Kubere Afo ninnu bɛ cɔngɔ ni Sirakɔrɔ o bɛ Segu mara la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima chrétien Marie Adèle Jassana an b'a fɔ ka joyeux Noël Abraham Danbele fo ka taa se JP Danbele ma ale bɛ Kinbaranakaw fɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ sɔgɔmaden na Renouveau Matin a bɛ datugu yan yɔrɔ la ni Ala ma basi foyi k'an na tɛnɛndon 7h15 wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Renouveau Matin wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ aw joyeux Noël bon week-end à vous.